Aw ni yangma bi an bena cogonji min gilan banangu ɲaminen do a la. Banangu ni cogon kɔni o y'an ka ta ye dɛ. Aw bismila. An y'an ka cogon daji tile kelen bɔɲango. O tɛmɛnin kɔfɛ an bena ko ka jɛ pasi ka sɔrɔ ka tamaru k'a la. Ne ka tamaru in bɛ komi n'a fɔ den da nin kelen bɔɲango. An tɛ ɲinɛ ka tamaru kolo bɔ a la. An bɛ banangu dɔɔni dɔrɔn k'a la ten dɔ. A yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ji caman bɛ bɔ banangu na. Banangu kɛlen kɔ a la an bɛna don mixeur kɔnɔna na. An bɛ ji sumalen tɔntɔntɔ fo gilasi kurunin bɛ k'a la. An b'o fara a kan. Ne ka ji min komi n'a fɔ ji litiri kilancɛ bɔɲango. O kɛlen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka subahana mansin wuli a kunna. Ayi subahana mansin kɔni miniti damadɔ a bɛ se ka kuru yɛrɛ kɛ ten tɔ. An bɛna sɛnsɛn sisan. A sɛnsɛtɔla an fɛ fana an bɛ to ka gilasi kuru bila a la walasa a sumalen ka to. Cɔgɔn baara kɔni ale bɛ kɛ sumaya de la dɛ ɲani a bɛ se ka ɲɔgɔn bila ten dɔ. An bɛna sɛnsɛn sɛnsɛliko filanan na n'o ye sɛnsɛliko laban ye. An bɛ sukaroko jateminɛ k'a bɛn an sago ma ka sukiri vanille k'a la k'a ni kɔgɔya dɔɔni. Kɔgɔ dɔɔni dɔrɔn an b'o fili a ɲɛfɛ. Kɛfɛ laban tɛ dɔwɛrɛ ye nɔnɔ kɔ. An bɛna nɔnɔ k'a la. U ka nɔnɔ dunneni tantɔ. Nɔnɔ duruduru tɛ dɛ. Nɔnɔ ji salasalamani min bɛ feere butigiw la. Ne ka ji mumɛ bɛɛ lajɛlen bɛ komi n'a fɔ litiri 1 ni tila. Zarafa ka tobili carilen bɔlɔlɔ sanfɛla la a b'a sɔrɔ orange fana sanfɛla la fu ani falaki kunnafoni 37 3 2 1. Aw bismila.